fara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Bismillah, anga jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni tilimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka
se k'a kɛ a ka ɲa kɔdi nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni ni mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min na kabini dɔgɔkun camancɛ la sa bi su in na an ye wele bila belebele ma n'o ye Dr Adama Jabate an n'ale bɛna masala su in na ko min bɛ sen na a nacogo n'a kɛcogo fɛɛrɛ minnu sigilen don kuma caman bɛ ka fɔ nin waati laban in na kuma tɛ IS jamana fila Burkina ni Niger ma a na se ka hakilila jigin k'an ye mɔgɔw fana caman kabini tarata don mɔgɔw bɛ ka message bila ka na n y'a f'u ɲɛna n ko bon ne tɛna se ka nin bɛɛ ɲininkali kɛ Jabate la waati t'an labɔ nka n b'a dɔn aw caman bɛna na aw ka jaabiw sɔrɔ Jabate ka ɲɛfɔli kɔnɔna na n'o tɛ min bɛ ne yɛrɛ kelen kun o bɛ message 300 bɔ wa bɛɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a 80% minnu bɛ États-Unis donc an b'u bɛɛ fo Docteur Idisu Aba e nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye wele diyara n yɛrɛ ye an ye wele k'a sɔrɔ gouvernement ma ta kɛ forobamugu la i ye layidu d'a ma kabini dimanche o y'a sɔrɔ ta ma kɛ forobamugu la nin waati ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen n'i ye a jateminɛ est-ce que an kan ka sigi ni nin ye wa depuis tuma jan kasi min bɛ fo k'i waleɲuman dɔn weleli la ani i ka équipe mɔgɔw bɛɛ ka Mali bɛɛ fo ani maliyɛn kanubaga ni farafin kanubaga ni diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ ko bɛɛ bisimila an ka émission na kasi n'i ma ɲɛna ne yɛrɛ de b'a kan jeudi ni mardi min dal'o kan Ablaye Diop ye Algérie ambassade gɛn i hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ la ne ye débat kɛ e fɛ yan jeudi an y'a thème débattu n ko alternative tɛ Ablaye bolo fo ka ambassadeur gɛn ko bon kuma dɔw bɛ fɔ n b'a faamuya diplomatiquement parce que n'i bɛ poste la fɛn dɔw o fɔli man daga i ye quoi n ko mais anw n'aw bɛ se k'a fɔ bon ala bɛnna anw fana la n'aw journalistes ye c'est des journalistes professionnels parce que éthique professionnelle dɔ bɛ yen o t'aw permet ka engagement sugu dɔ kɛ hali n'i ka opinion don fɛn kelen bɛ to ne tun musalaka tɛ dɛ Mali jamana marala caman pas pour la bonne formule diplomatique pensait que en Algérie bon voisin quand il tire voilà on bɛ ka vider Strauss de minute tuma dɔw la kɔnɔba dɔ ye ni danger nana ma ale b'a kun don cɛncɛn kɔnɔ ale ka logique ye min ye ɲɛ tɛ fɛn fɛn na o tɛ danger ye ma ale b'a kun dogo n'ale kɔni ɲɛ t'i la dɔrɔn o kɔrɔ k'i tɛ yen o y'ale fana ka jate en Algérie ka situation aujourd'hui ni bɛ se ka dɔɔni fɔ a kan ne b'a bila contexte min kɔnɔ maliyɛnw k'a faamuya a tɛ bɔ min kɔnɔ fiyewu mais an bɛ jeune ka min fɔ c'est racial d'abord
depuis ala ye Algérie dan bon t'a fɔ depuis parce que ni Algérie libéré baga kɛ mɔgɔ 5 ye bi Baba Modou ala b'a cɛma contribution na algérien et étranger inclus mun ka dɔ da warala Algérie ka libération na kan ka mɔgɔ 5 fɔlɔ choisi i mana nana côté fɛn Baba Modou b'a la ni nana fɛn sans rentrer dans les détails i nana togo man sigilen géopolitique c'est relations entre les États et les grandes structures waleɲuman dɔn tɛ ye moralité intérêt de bi ah oui parce que kuma cayara ko non o t'a la non o b'i kunna n'i y'o bili kunna dɔrɔn i b'a tiɲɛ intérêt de bɛ yen i b'i jija de tuma bɛɛ intérêt min b'a to a bɛ tanga ka maliya ka sira dɔ ta ka jɔ ma o intérêt kana ban menace min b'a to limite rouge dɔ bɛ a tɛ se ka min sago o état d'âme ni relation équilibre ka kɛ tuma bɛɛ c'est-à-dire ne ka bila n kunna sisan ni ne donna Kasim kun a bɛ se ka nin tiɲɛni ka kan se ne ma est-ce que n ka kan k'a kɛ tant qu'o bɛ yen balance contre balance d'accord relation bɛ stabiliser o de kosɔn n bɛ fɛ k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye bi Kasim u ka fɛn bɛɛ kɛ pour que an voisins kana taa ka janya na niveau dɔ la hali n'an bɛ kabakurunin fili u senkɔrɔ ou bien ka tila ka talan fili u senkɔrɔ ça fait partie aussi mais balimaya la yarɔ laginɛ ni Mali bɛ kelen n'i ko Mali anw n'i ko Burkina Mali n'i ko Niger Mali an ka frontière tun bɛ Tchad fo Atlantique ni mun t'a kalama i y'a faamuya c'est pourquoi Tchad kɔnfɛn na à la frontière soudanaise i bɛ bamanankanfɔlaw sɔrɔ yen bamanan tɔgɔ n'a fɛn bɛɛ i bɛ étonné i kana étonné o tun ye empire Mali dan de kana fo Sian na i y'a faamuya an ka jamana maralaw k'o bila u kunna bibi la le jour semaine surpassé n bɔra Sénégal fɛn dɔ bɛ yen a bɛ kan inquiété dɔɔni mais fɛn min don a tɛ na tɛ dan kɛnɛ kan fo san 5 san 10 ɲinan kɔ an k'an jija jamana kɛlen don k'an nakori a si kana dan ka se niveau dana tɛmɛnen dɔ la sinon a bɛ segin an ma k'an jɔ yan hali n'a sɔrɔ ko e Kasim Baden an dan cogo di sira jumɛn fɛ tableau sɔrɔ yiriwa tableau fɛ an kana sɔrɔ danfara janga don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ abadan n'an ka ye tuma min na n ko dɔ bɛ ka taa k'an to donc an bɛ an sen fereke o la k'o la retarder dɔɔni o tɛ juguya ye géopolitique kɛɲɛ de o ye sini ɲɛsigi de o ka fila sini kɛlɛ ye bon diɲɛ bɛ marché ten na i tɛ se k'o de faamuya sinon i kɛlen kɛlɛ mun ye Isila ko non jamana indépendant ninnu sɔnna mais baara bɛ baara la n tɛ sɔn o ka kɛ yen parce que o ka surun an na kojugu c'est qu'on appelle la sphère géopolitique. donc fɛn bɛ se k'i kunu kana to k'i nɛmuni daminɛ sa merci mais ni ne bɛ e la sɔrɔ k'e nɛmun distance min na n b'o distance bali le temps que ni sigari ma n ka temps sɔrɔ ka n labɛn mais ni ne ka dɔn ko ni ne jigina dɔrɔn seconde kelen e da n kan i fili i bɛ n sɔrɔ ne t'i bila i k'o territoire occupé dɛ n b'i bila distance la min b'a to ni sɔnna n bɛ temps sɔrɔ ka wuli ka n labɛn k'i kunbɛn o de ye géopolitique ye c'est ce qu'on appelle les real politics c'est-à-dire la politique du réalisme fanga ɲɛmɔgɔ ko de donc ni mɔgɔw bɛ sigi la f'i k'i hakili to i yɛrɛ la kuma bɛɛ sa kɛ u kana kuma bɛɛ teriya yɛrɛ t'a la teriya tɛ yen a ye ɲinɛ o kɔ a ye ɲinɛ o kɔ a ye ɲinɛ o kɔ an ka di an bɛ jɛkulu o kɔnɔ tɛ yen an ka di mun bɛ hakan kelen na olu de ka di mun bɛ gɛrɛndɛ ni gɛlɛya kelen kɔnɔ olu de ka di parce que olu bɛ kɛ ka di ka ɲɔgɔn boloma dɛmɛ mais karaba la finmanko t'o la jɛmanko t'o la n'an taara sini ka Sénégal to an hakili bɛ jan perdu Mandeng na fo n'an kɛra dangaden an b'o lasegin ala bɛɛ tɛ kɛ marifa ye yɛrɛ économiquement i y'a faamuya bon an ni jamana sila an k'a dɔn tout voisin en matière de géopolitique est un potentiel ennemi ah oui ne e y'o fɔ ani AES jamanaw don pour le moment ni jamana ɲɛmɔgɔw u kɛra a saba nous an ka intérêt économique concordé la plus u bɛ concordé plus an bɛ fusionner o y'an ka chance de ye o de kosɔn encore an k'an jija distance économique kana don an saba ni ɲɔgɔn cɛ sinon ni kelen kɛra ka tɔ fila nin dan dɔrɔn mankan tɛ wuli dɛ la volonté de leadership la volonté ka
commander à l'intérieur. Ne ka girinaw ye ne tɛ se ka aw tɛ se ka fɛn dɔw fɔ ne ka sɔn ma tuguni f'a ka kɛ bɛɛ ka sɔrɔ bɛ don ɲɔgɔn na hakilinaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yiriwali baaraw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ musakaw bɛ ta yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ banque d'investissement min bɛ ka fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw an dulondulonnen ka to an ka to ka ɲɔgɔn dɛmɛ Kana Tamaki. n tɛ n'a kɛra sisan ko kelen poyira ka taa Non, o bi sonsori dɔ ninnu kun kan. O Tamaki biro. A tentative kelen fɔ ɲɛna kɛ diɲɛ bɛɛ an ka ta kelen NAFTA ma Canada, États-Unis, Mexique. Trump ka sanction bina jɔn fɔlɔ kan semaine fɔlɔ ani Canada. Proximité bɛ tɛmɛ olu ta kan. olu de ka surun a la ni bɛɛ ye. Merci. A y'olu papa dɛ. Kana Tamaki fiyewu. Chine, un an voisin aujourd'hui. Dans le temps, c'était le Japon, ses voisins. En allant à la Corée du Sud, derrière, faut deuxième guerre mondiale, il sera libéré. En Chine. Ou bien, mais Bidjon Borolo, j'ai là. Chine, à quoi les territoires avaient à voisin bec. Comme maire de Chine, à l'État, et fait à Kono. Arrête ça, à la navigation maritime. À fin, aïe, ça c'est l'essence du pouvoir. Donc, Algérie, on a un signal qui a beaucoup de mécaniques. On y est Algérien bolo. Fin fla de bien en agino la Kassim. Yaro mbao journaliste ou wele la tumabe. Là qu'on a maliala. Parce que Bibi là, fanga mbao là, autant le gouvernement. Kumakela haglida ele lo kodode. Parce que ambese bi kanga jamana de on na wuli kasi niveau mina. Akuma do bebe asimi tse ka força je tse ka fo mais on peut se ka fo. Ya famia. Bon oda en cas de war folo c'est ani Algérie tche. Jamani fima faut ka dinya ban antetere ante fala ka so bolana de parce que arabu Algérie Maroc be ka kibuya parce que économie be ka bla un peu primitivisme nye al ni anga mongo be ko kan ya ebi wa fina ko Maghreb peula e ka tanga be ka bunya don fima ko ka teme aton nunka parce que bio pour le plan be Maroc la recolonisation économique du reste de l'Afrique, de l'Afrique du Sahara. Au Tikani Fangayo. Algérie mo de famille. Sinon, Algérie arrière cour de tuer Mali, Mali temi kalama. Arrière cour o juma sisa. Mo muso ganfuro. Minga dai. Du coup, kasi mo fa tuer ga joya la. Aba tuer ga joya la. Donc les korola et donc les farobanti parce que c'est bien mou kalambo et mou gelela et ga jondo nana fanga sur idunkan ebe munge ini ala na la krache e ni ga inyetu ko kan ou bien bina ese ki la fanga la segine pour que ide ga continuer ka fin ay bi ga fanga la segine merci on Algérie tche de flé ayesiko nya for dernière fois iterike fe idoko kefe ngo mumbe ka kula ayesika akwa soi-disant politique kan kasoro nunca an kase ka to la première année de là c'est mon maire boyan Kassim e fana do jawla de politique mo kan suina non politique mo bon ni afina Kassim e bi tout là comme les journalistes e ben provoquer wa suina et à se ka fo mo politique mo te malla suba commerçant de vie ya famia suba commerçant suma nanga politicien ye suba de des autres total ali ordre doni parce que au moins c'est bébé magasin dans l'andon mais pas de ka fin étalé rom mais yé foroba fin si te sigena là ya famia puis politique GIE de do ne ko ngoni ma ban politique parti politique comme mais ayo politique nyefu nyina folo nu politique famia 6 ans Kassim ni problème a jol de be ke ya attaque be ke ya mo be sa centaine ou be semaine ke ou be ka France ka position kono yanu ka kuma o nyongo jeli gele nene de la ka kele te boka kona we ka san parce que ni kona ni matigi ka position ni ta mage kele porte kana fermer nye wala kana wele ki ka segi ko merci e ma fa ira yo do suina ton chama be jekulu dola a jekulu ira ka kuma ro mele ndo ma ba onda nga bi a jekulu e communiquer mi ngani ira ni ba ko do ne est-ce que do ne yanga e mais yanga o teo parce que we bara ke mu yo te yanga e we bara ke mu yo tawo he kele atako no ka sura tombe boru dama ka vole en ko e kana tamaki nga jekulu on na kanu beta contribuer là bon Kassim kasi Algérie thématiquement Algérien fondamentalement de kera qui dal mineli
MLA mɔgɔw bɔra u ka premier discours la u ye jɔn accusé u ko l'Algérie nous a trahi ko Algérie y'an janfa parce que mɔgɔw m'a faamuya Kidal minɛli ça a été une humiliation raciale pour tous les blancs a kɛra européens ye o a kɛra arabu mun bɛ nord la parce que symbole dɔ de yira Algérie bɛ ka siran min kelen ye a tun bɛ fɛ k'an tester n'o de ye sisan parce que bi la Algérie ɲɛna ko il est le roi de l'Afrique du Sahel i y'a faamuya maintenant entité réelle min bɛ yen réunion min kɛra Moscou ni mɔgɔw m'a suivi. Ça a été un tremblement géopolitique et régional. Tremblement de terre géopolitique et régional. Monsieur k'a fɔ ten de pour que mɔgɔw ka a yankan faamuya. I y'a faamuya. Kɔnɔboli jɔbali fura tɛ min na o de bilala Algérie la. O laban min kɛ tɔgɔtɔgɔnin ye sa. Gana Tamaki bi. Parce que ale ma wele yan. En tant que géopoliticien. AES taara Algérie cercueil dɔ tɔ gingin. Algérie ka support kelen pe min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Russie la ye. Algérie bavure tun ɲɔgɔn na san 2 nin kɔnɔ au point que Russie tun bɛ alternative ko de la. Dɔ de la k'an ɲininka a la question na e fɛ yan siɲɛ kelen. Ko ni Algérie ni Mali dara balance la ko Russie la bɛ jɔn ta non n k'a bɛ jɔn ta n k'a bɛ Mali ta. Caman commentaire la n y'u ye n ma jigin u la u ka baara tɛ o. Olu bɛ k'a jouer yɔrɔ min o tɛ o. Bi Mali ni Algérie ka confrontation directe ni Mali changé 70 ye 30% ka da bɛ goy Algérie la parce que Algérie bɛ ka yɛrɛma diya fɛ k'e bɛ Algérie de kɔ mɛnɛ k'e bɛ Algérie de kɔ a bɛ comme mɔgɔ min mako bɛ la e ka balo e nana bon n ye mangoro dɔ sama i bamuso ma ni ye mangoro dɔ o bɛɛ faamuyalen mais kɔngɔ de bɛ waraba la minɛ a mako b'e de la a b'ale yɛrɛ de nɔfɛ. Ok. E nana k'i ye waraba bamuso sama y'a fa kɛ sama e nana min jɔ a to kɔ a b'i de kɔ kɔngɔ b'a la e de nege b'a la i y'a faamuya. Donc tubabu bɛ Algérie yɛrɛ de nɔfɛ. Tubabu bɛ Algérie yɛrɛ nɔkɔ kolo parce que bi sisan Kassim n'i y'a ta géopolitiquement parlant l'Algérie n'a jamais été isolée dans l'histoire comme bi. Parce que a bɛ n'a fɔ an ye u ka kibaruya di sira dɔw lajɛ a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ bolo Mali drone bonni kɛra filiba ye fili min ye u kɔ bɔ fiɲɛ na fɛn caman na wagati in na quoi. Mɔgɔ min ye drone nin bon Kassim armée algérienne don dɛ mais tellement hakilila tigɛlen tun ye Mali ma ko fɛn tɛ bɔ a la o muso ka ganforo de don a nana mɔgɔw tigɛlen don farafin na tout le temps o de kosɔn Mali ko bɛ bɛɛ surprend Faransi ta kɛlɛ yan olu yɛrɛ de anw tun bɛ ala deli la an bɛ na kuma jumɛn de sɔrɔ o ye comme i ma surunya mɔgɔ a ye ko dɔ kɛ a ma bɛn i ma mais i bɛ ka maloya ka tiɲɛ f'a la a yɛrɛ ka na kɔnɔ fɛn f'i place la i fana k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ diminen ko bon n'o don ta n jɛna Faransi y'o de kɛ o fana m'u gɛn o u ye min kɛ i b'i k'a la o ko k'u b'o kɔrɔbɔ denmisɛnninw na denmisɛnninw ko Gbalo k'Ala ka se ni ɲuman ye k'Ala ka se ni ɲuman ye makɔrɔ ma da la fo dernière minute hali maliyɛn politika ninnu jabate ninnu bɛ bila n'u taara an bɛna kɛ cogo di le syndrome de Stockholm i b'a dɔn n'i ye mɔgɔ ta otage la n'a sera niveau dɔ la mun bɛ n'i libérer o ye fara otage tala kan ka olu kɛlɛ o ye adamaden kunkolo b'a la cogo di o de ye farafin an tɛ jigin o la o i y'a faamuya Algérie yɛrɛ ɲɛna farafin jamana ninnu a ka politique extérieure banbali don fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan nous maintenir éternellement dans la dépendance à l'Algérie olu ɲɛna olu ka gara o tellement u distrailen don la Maroc n'a ka fantanyani mun bɛ Maroc min bɛ Maroc ka état de développement justifié bi foyi mais Kassim u ye Marocains u ye fɛn dɔ faamuya l'année dernière dans les universités françaises la France, l'Algérie et tous les pays arabes réunis faculté ingénierie ni fɛn ninnu na a passant n'i y'a kɛ 100 bi 60 o tun ye Algérie kelen à la base du concours tout race confondue farafin jamana kelen ni 1 2 candidats i bɛ taa sɔrɔ Algérie ni 18 bɛ Algérie bolo Faransi yɛrɛ 5 oui pour te dire aujourd'hui Maroc y'a faamuya cogo min na mais bi n'i y'an ka sortanw ta mɔgɔ 100 i b'a sɔrɔ ingénieur a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 la bɛɛ ko k'ale ye juriste ye sonyɛli tɛ wa a ka politicien denw tɛ wa
bɛɛ ko n k'a sigi biro la n ka kɛ procureur ye parce que o de wari sɔrɔ ka diya n ka kɛ juge ye o y'a sɔrɔla cogo min na an bɛ b'u kalama n ka kɛ nin ye n ka kɛ nin ye biro kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔw ka n'u kungo f'i ɲɛna i k'a fɔ n'i ma nin den tɛ nin kɛ développement tɛ yen développement bɛ ingénierie de la développement bɛ production de la création il faut créer il faut former des cadres qui créent et non qui consomment bi AES tun kan ka kɛ Algérie a ka zone blanche a tun kan k'o créer depuis longtemps a bɛ comme Algérie an jɔlen don depuis indépendance ka kɛ tan le frère aîné na an ka labɛn kɛ o ko vous les clochards les nègres là vous voulez quoi vous devez rester mes esclaves Algérie ka mentalité de y'o ye mais si ça Kassim n y'o de f'i ɲɛna n ko ça a été un choc géopolitique et régional l'AES Lavrov ye kuma mun fɔ ni mun ma faamuya n bɛ fɛ k'a déchiffrer o ye dɔɔni a ko la Russie s'engage à renforcer les capacités militaires du Mali en particulier de l'AES en général pour que ka a kɔrɔmatigɛli faamuya Lavrov jɔlen an ka ministre des affaires étrangères là parce que n yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Lavrov blanc et Lavrov noir parce que job de ye Lavrov noir parce que bi géopolitique la ni Lavrov bɔra ye deuxième place mɔgɔ t'o sɔrɔ tellement mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ non on bɛ se k'an waso a la politique sérieux la Mali la non o tɔ ye c'est un cas d'école bi Mali politique sérieux c'est un cas d'école i y'a faamuya mais le fait même que Abla Diop ye nin fɔ Lavrov jɔlen o kɔrɔ ko bɛnkan bɛ yen déjà k'Algérie t'anw teri ye bilen mun m'a faamuya n bɛ k'a décortiquer aw ɲɛna a kɔrɔ y'o de ye n'o tun tɛ Lavrov tun t'a fɔ parce que le fait k'a fɔra Lavrov ɲɛna a m'a corriger l'Algérie comprend diplomatiquement o kɔrɔ min c'est comme a y'a ta tɔgɔ ma ka Algérie ta tɔgɔ ma ka Ukraine ta tɔgɔ ma o kɛra mɛnɛ i m'a si contradiction ye Algérie kelen pe o da Tebuni kelen pe o da ka voyage Russie la o programme to 1 mois parce que a b'a dɔn Américains tun bɛ fɛ k'a attaquer avec les Israéliens hali sini Israéliens ka commande bɛ yen n'an taara Palestine na dɔrɔn États-Unis qui me donne la permission f'an ka Algérie de décomposer territoire ka bɔ a ma et puis c'est des ennemis Israël b'o de sira kan kana tamaki o de ko sisan la sécurité des rois marocains assurée par les Israéliens parce que les Marocains se trouvent c'est les Juifs africains o ni Israéliens o ni Américains bɛnn'o ma ko Juifs ka badenso bɛ yan o ye Maroc de n'i ma ɲɛna Algérie de ko Israël tɛ kɛ membre associé de l'Union africaine ye i y'a faamuya parce que n'u donna la première victime ce sera l'Algérie a ma kɛ Afrique lajɛ ɲɛma o bɛ k'a nin kari fo min bɛ Algérie kɔ ni danka tɛ parce que politique sérieux tɛ Algérie depuis Ben Bella bɔra la c'est les groupes mafieux militaro djihadistes trafiquants qui sont toujours au pouvoir ni min ka clan nana tɔ ninnu b'i greffé o kan o bɛ bɛnkanw sɛbɛn ça c'est voici toute la politique algérienne politique tɛ yen du Soudan kana fo Maroc comme le dernier avant-hier le ministre marocain est sorti pour dire que comment il a formé des Marocains d'origine pour aller commettre des bêtises au Maroc c'est que mɔgɔ min ye Mali dɔrɔn ni fɛn kɛ a bɛ comme excuse-moi du terme kɔnɔboli gannen cɛkɔrɔba la a tɛ se ka boli ka yɔrɔ jan sɔrɔ a ye dibiya yɔrɔnin dɔ sɔrɔ dɛ k'i sigi ye a mɔdeni marabali dɔ de tora tulonkɛ la dɛ ka Petar ni ci yɔrɔ bɛ kɛra yelen o de y'o sɔrɔ mɔgɔw nana ko k'e cɛkɔrɔba tɔ ni yɔrɔ sugu a tɛ se k'a fɔ min y'a jɔ a la o mais ale tɛ dɛ mais munna u ka communiqué la u ma se ka bɔ k'a fɔ ko drone karila a minɛnw filɛ n'u ka dugukolo kan ka fɛnw yira an na k'a dira k'a fɔ ko Mali bɛ ka min fɔ ko nkalon don fo bi munna u ma se k'o kɛ o tɛ se ka kɛ parce que drone bira an ka dugukolo kan on était tellement loin de la frontière algérienne so tɛ se ka kɛ o ale tun tɛ se ka don ka n'a ta ayi parce que yɔrɔ in fana lakɔlɔsilen don sisan kana tamaki n'u donna an b'u cɛkɔrɔba ta k'u la an bɛ Petar ni ci comme minimum maintenant
Algérie filɛ état min na nin sa f'a ka taa galon dɔ tigɛ Nations Unies kosɔn anw ye demande kɛ Conseil de sécurité la o fana ye demande kɛ k'o bɛ nin expliquer c'est pour que ka essayer ka solution ɲini sisan au moins ka galon dɔ tigɛ min bɔlen tiɲɛ na parce que Algérie filɛ yɔrɔ min na Algérie s'est mis à nu géopolitiquement et diplomatiquement au monde. Algérie kelen n'a demandé ni ɲinani ma kɛ salon Conseil de sécurité la ko communauté Nations Unies ka fɛɛrɛ bɛ kɛ pour ka registrasiw bɔ yan ko parce que ko c'est un danger. Si ça c'est amical, il faut faire. Algérie kelen no ni kasoro support kelen pe mbal la jinye kono o de reçu. Ayna kay warni mtawe ka to komanu ni fen nge France ko na to ko to u na to. To ka problème mi ou bien d'ailleurs problème té c'est on dit j'appelle ça le réel politique. Katsimenu ko ko amago benna c'est que umako bala de mene. Et sabari kan to no o temena o ka décider quoi. Asega wuli. Ou be décider sinon ate wuli. Mais ne ma min faamuya docteur yani ni waliya in bɛɛ lajɛlen cɛ ale Algérie jamanakuntigi kelen Tebboune a bɔra ka AES majamu ka kuma dumanw caman fɔ AES kan ka jate AES ye partenaire dɔ de ye min kan ka lamɛn et puis ni Mali bɛ k'i sama accord de nɔfɛ ale tɛ accord ko la tuguni olu yɛrɛ ɲinɛno o bɛɛ kɔfɛ e bɛ tila ka nin kɛ cogo di tuguni accord ko a y'o fɔ sisan accord Choguel bɔra don min ko application intelligente ou bien an ka président yɔrɔ de don min ko ministre ka bɔ k'a fɔ ko accord sara ka ban a ka relation kɛra mun ye merci a ko non ko accord tɛ se ka bila tan dɛ parce que accord tun ye Algérie ka fabriqué k'an tɛ se ka bɔ a kɔnɔ mais a nana limina sa ko cogoya t'a la accord tɛ se ka sauver a y'a yɛrɛ kɛ analysons un peu quoi n'ayons pas laissé trop court i y'a faamuya wa a y'o bila o kunna Algérie kelen tɛ dɛ mais nafa sɔrɔ sira bolo ma parce que bi Maroc ka wari t'a kelen ta ye fɛn caman bɛ yen a kalifalen don Maroc la donc Maroc bɛ wajibiya ka jongler racialement et économiquement mais Algérie c'est un pays de on va faire tout dire c'est que comme des enfants de rue qui ont grandi ni kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ musomanin ɲina ilangolo man ka bɔ ou bien bamuso ɲina man ka banini kɛ a ma kalaw la Algérie bon mais Algérie na yanga ne ma mais ni Algérie ka niveau de gestion politique c'est tellement primitive ni malon tout malon en tout temps ɲina yɛrɛ kɔ quoi mais président dɔ de kɛra ATT ka waati la aw mun tun bɛ yan aw kan ka hakili jigin a la peut-être yɔrɔ caman tun bɛ tɛ fɔ an ɲɛna sinon décision tun bɛ ta yen de ala ka sécurité bon de ka di Algérie fɛn caman kun b'u bolo mɛnɛ i m'a faamuya hali waati min na i bɛ ka wulila ka taa bonya da kɔrɔ k'u ka accord ko in lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min mara ka tagali kɔfɛ Kidal a diyar'u ye kosɛbɛ parce que o dɔrɔn u bɛ tila dɔrɔn u ka ministres de bɛ médaille aw réussira finman ninnu ka jɔnyali la aw sera k'u jɔnya o ka d'u ye kosɛbɛ o de b'an ni Algérie cɛ koyi ni Algérie fɛn fila de dira Algérie la il y a un plan pratique. C'est-à-dire AES, la Russie veut désormais faire l'AES son arme de guerre géopolitique dans cette région de l'Afrique. Bon, moi, je galon tique i superpuissance fait maintenant Sahel maîtrisé. Il va Afrique todo i kamaro. Fonyo fina. Parce que Gelaro yi o yi des ressources kachana tobe. Et puis, les ressources, c'est des ressources stratégiques indispensables. Non, voilà, géopolitiquement, t'es salé, tu veux m'en Frafina bitige kono. Militaire kulubena meka minfo. Munte fodala. Merci. Merci. Kasim. O magana yana de. Donc Maliko awa famia muna malitan parce que on des têtes de produits de tout temps bidron tede. Al ni signa histoire la. La jabate ko sa na on me tourner do la nyi boro sigi do ke. En selen Ghana. Ghana on do re on nyiniga. Ko Union africaine Mali, CEDEAO Mali, Diptako Gourma Mali, OCS Mali, CAO Mali. Merci. Ko document fausse mabo ko on me se to ko kan postiri tan wakati na ko AES. Merci. No nga ka fara ko AES Mali. Merci. Ne fana o faena. Kasim Chawre na nyoy. A faena on. Lavrov ya diplomatique for doni. Ngondo ke mango ni ngoma kika kuma segenete ni. Ni intervention là-bas, je dois faire un an ifia.
ngwa ngo bon na ta kala ngo no ko ay ko ni ko mo dalanta la a passeport re ko le ngo bon donc ne terege ne ni terege ta aéroport la ñoo fe fama do do ale tunga ta États-Unis ne tunga ta Dakar nana ye passeport ba kun 5 ans mais aga passeport dati bana parce que États-Unis mi se ga passeport 2 ans ga 5 passeport di man ni kura ta be continue la donc ko faut passeport to ga 6 mois de pour que se voyager donc tunte 6 mois bon donc ne mo anana 6 ans na demande urgente que passeport VIP o lendemain ka passeport solo o lendemain on ka sera États-Unis ngoni mango bon ngo Francis chotable blé kuna chini mo fo ku ya ya fo lendi fu yere de jata bon ibaro ko do be ke kumaro la abe on la yele quoi o ko ni la yele mina nya finyana Francis tellement que réseau ka o forle nous il sera comment u yere page munun créer u yere anga kain pe fo baga bo ubolo o page u kan u yo do de ta mo go be ka ko mboto fle ambassade de France la ni ntenendo o page nka o le prier à blabor ibaro ni mo go fm la ba don o le prier à publication ka kla ka chichi mo go ma avec comme ça no zoro malien no de avocat zoro o le ka code la ne no no fo robotique ka blala bon fami awere mo go do wele do tunga password fɛn kun bolo ayu wele juma don ka fu na karisa ye hakato aina lendi olu nana awre tlara ka botuguru kulu ka nyawo ma ko ka boku ya soro ko kulu to fo de olu to fo parce que ni États-Unis tun tagali tun fɛn kun tɛ mɔgɔ caman kun tɛna bɔ a kala mɔgɔ si kun tɛ bɔ a kala kana tamege ore zo ne u ko ne ma wono ngobo ikete pe risu ba fo ma ko visat gelai ma za disfitelne prendre ce qui est voulu pour ce qui est ya famia o Francis tade bi Francis donc ba mu yera kun tula passeport to abo jo politicien tembi mim be ala don doni minita donc to Francis be ka glisser en classification parmi les pays africains les pays africains ataka jigine apeka parachuter sans parachute o ka jugure nya sange ka min fo be nya me do fe no blanc parce que ndela ka fo na e so solike akira jongola mo ay espère mo tan ngilenga témoignage monter vidéo bi achirama qui répète la même phrase que j'ai dit il y a longtemps que l'Afrique n'a pas besoin de la France, c'est la France qui a besoin de l'Afrique. Parce que on a débat ni cheta major général ani Bujugu 2020 nous des fois kasiga parce que je voulais que Malien kafa maro antale débat là ni do e baro gendo here to me o jabate yenne fo re ka mo re comfortable bibi sebe la ko tien re ni ngom masika be fore ni ni français farafina perdu dongo don France était 5 ans que nima 3-4 nouvelles républiques moi me détaché gaba France kisitama Ureta kisitama wasabe oblibulo kasem 5 ans oya chale 5 ans olu be taga bolo la guerre civile be wuli abe là-bas au Kelempema soit au bateau bita la France les pays d'outre-mer là la France ne pourra pas yere bora ga minga ko seno ga député kalata la ne ma fo no ni olu re ba ko mu mege farafina olu nyona olu re ta jugara no yere anto to jogo la digina Kasim ni olu ba nyedo Kasim ni warbe mogo ku jogo jugu te don c'est vrai etanga bi mogo don ni warbe mogo ku jogo jugu don ente o tobu baro amem fo risila ko le tubab e mali aya famare e zanalido ne ga zanalido zanalido ko tobu ka vi ni taranyege na ibe feminge ko ta ko pake kanya ka parfum kala katla ka abla sachet imperméable kono yara ka satina bola ka parfum konyma na dirima iga bla salona ikala yeti kana kado dale ni adale ibe sobla akasabulo tobu vi kanya distance parce que fin jole wal fena ati laban awa do ka hiningali do be ni ko min kelen flani ANC e communiquer ke ya no che mali e communiquer ke ni wakati na fana mo chama hiningali fana ke ko ANC mo jamana fla Burkina Niger ko mo ga panguro siraw da effectivement ko muna ko kera bon avec comme vidéo là là et bien comment Efiri Bena avec un retard ya famia odoro a ici souper
Al Namake, ce sera par, comment on dit ça? Ademo Blakunango, ça c'est déjà fait. Communiquer Binabos très bientôt. Il y a famille. Parce que coordination, on a fait qu'un an. Malita, Algérie, avant ça, c'est des choses qui ne sont pas encore standardisées. Il y a famille. Organise nous masquer, sinon son organe ou kasu keradron. All de bebo kakuma confédération togala. Plutôt que individuellement il y a famille. Sinon moi ma question posée que surtout on a qu'on blafou mina mare kono. Il y a famille. Oui, c'est normal. Mais ambassadeur ou membre ma retiré. Mais on est kajuni doni on ni duni kumba wa parce que oui Algérie masque di wa ko fi mam se ka tasara la o mo de famille ko lu be fam ko fo Niger ko sungalo ko u ga tele la ko mana de ko lu balo min Niger ba sungalo ko na ni fen nuna parce que Algérie be je demande la ni fanga massé abani ni kan ko do nyon blo anga politique kan nyon ti culturellement parce que arabophone kacha Algérie Niger ya famia au rapprochement culturel bu ñu ñonché au fait chaque fois que Niger blom menangono mais Niger nous ga sécurité bibila a dépend de la plutôt Algérie ou bien Jamana Waré c'est une nécessité indispensable. C'est là que dom kam na Niger la Algérie mon fond Algérie reko ko kalebe 4 mois di ama 6 mois re kalebe 4 mois di ko chani makaka fangasi ou bien yana ni Algérie ga communiquer Mali kelen dron na fo de ba kela dron go gar angana temps retard tade ni touchera Algérie la Niger la il touchera Mali la go parce que nous sera Niger Mali ta flanchete. Ce n'est pas le Niger qu'on visait, c'était le Mali. Na Niger bira soma Mali tumbe bi ulafe. Parce que fait tumbe ka Malien flagramment cadeau français fait après tumbe français madame. Aba do fana ka ñiningali tali ke drone ñere la a ko shiro ani wulika jom mun ngala ko drone bina me drone ko fe wulika jom sira ka ke Mali territoire ka o kuma mo mun kumbe ni ulu Algérie ulu denen ulu labo ulu ma se ka soro wa be mobile mun tura ko fe drone dore ulu goshide mo jme ma soro iya nunu nge ulu ka groupe drone goshi kunte ko le protéger ulu ko fe utara ka mun to mobile la du utara ka mun to mobile la fonanga jarage ñininga wala de bara yoro do be ko barakira ko foka ta dugu je barakira foka ta dugu je kelen ko kuma min be ka fo mo fe o be fo ote barakira mais ambo devoir di militaire ma ambo priorité du mo ka bo ko fo parce que ibaro dosa ka galoma ka wara fa do kana o sangala te nyefe ato kutugire ka do fola mais parce que aga kuma la nawo ka famia ko droni cheta major général Omar Diarra ako ko droni binimo olu disiade ka bara ku ye barake ka laban ba bena continuer avec fola ka malien be hagila bo franyama betin kuma na korobe nyogona fana aida wala kana tamage parce que quand je me be ni malien no maga famia j'espère que ça na pardon ni président fait là mais akun malien ga famia do fem bila we ka ise ku jala bo femina ayo twin Algérie ka panique kunte dore je vous garantis dans 2-3 ans la seule force qui va équivaloir ou bien même dépasser l'Algérie en puissance militaire, c'est l'AIS. Et c'est ça le programme. Moscou, la rencontre, c'était pas anodin. C'était un choc géopolitique. Voilà, parce que n'y a jamais Algérie go Juma, Kouka Premier ministre, Kouka président ni Francis Mana. Mardi, premier, Anga Mogo Tara, Uni Irissi Nyoye. Ni ko nana goloba otumana mogon kibara do be fama bolo u yere ni woncha on te mun kalama de bien sûr et c'est normal Kassim c'est normal marquage do de fana be kana tambaki fio marquage mbe jisan c'est le bouleversement géopolitique dans le Sahel qui va entraîner toute l'Afrique mieux de focus mesikaka qui veut l'entendre ni minta kala wata ikolla fin na bangela ayesigne abebe seginka réinitialiser ou be ça Dombu continue, Baloka continue comme organisation en Afrique, même y compris l'Union africaine.
Une AES réussie, c'est le début de la fin de toutes les structures qui ont précédé l'AES en Afrique. À croire n'est pas croire. Et AES devient une structure géopolitique, même d'ici d'Algérie, ça sera la première puissance sous-régionale dans le Sahel. Voici le danger pour l'Algérie qui pensait qu'il va rester le seul maître dans le Sahel. Voici l'inquiétude de l'Algérie. C'est la perte, parce que fin kelem tu mets Algérie bi boloko là. Naba ka jamana baya rekono konoma tunye la domination dans le Sahel, la faiblesse de ses voisins. Abana, nous perd la sang, l'Algérie perd sens. Et le régime algérien ne pourra même pas tenir. Voici le jeu. Et puis ça, c'est inévitable. Parce que la Russie, dans ce sens-là, est condamnée à faire ça. Parce qu'aujourd'hui, l'Algérie n'est plus considérée comme un pays ami à la Russie. L'Algérie a une politique aujourd'hui qui va à l'envers de ce qu'elle a. Et l'Algérie est prête aujourd'hui à sacrifier à sa relation avec la Russie, à Yéna, pour que l'Occident allait la Corée. Parce que Québec, même si vous avez Casimir, si vous avez Québec, l'Algérie de quoi, maintenant? Québec, l'Algérie de quoi? Arebo Kalama, Zongo, Kumaelema, Laban. Areba Kalama, l'Algérie voulait toujours faire occuper l'Occident au niveau du Sahel. Ni Mali stabilisera drone, Algérie tka flani tchetke. Parce que rebelle ko, anga Touaregi modulé à l'échelle nationale. À peine 5% tout bon. Ni Tarabou ni rebelle à l'échelle de la population totale. Mais bêta la refana. Aïe, bêta la retere. C'est des enfants. Bon, tout nous faut télé là ça. Moi, d'un soukou moun doit au fond, moun sur le to moun fait. To colonisateur mbe ani yoro ko indépendance la mo wa ina ko to chama maçon ta parce que chama maçon le fait que De Gaulle est indépendance formelle d'Afrique au madia chama yi do de munna mono la do no lukunare ko kaf sa fiban wi do kan ki tike ki bo fuma na ko parce que jien ko no jema groupe kele mbe ni nu mara no fiban wi ko de be malla wala be fu ina sunu télé dans les couloirs fauteuils de la Suisse de la Belgique et récemment de l'Italie à un certain moment, mais au lieu qu'il est saisi, il y a famille. Aïe, Kasim, Nicolas Tchèque, du coup, la banque qui n'y est. Manga Fadia, Italia, ko famille. Kanatamaki. Docteur, Anya e Fanaka for mi ISC ka wulika John aga fonye. U bela jilengo ninga ko ye kerenyenina. Mais Mali fait fana daele, enquête judiciaire daele. Bien sûr. Pour un État qui se respecte. Minimum, il faut un preuve sur l'appui, kabanga prouver bien. Algérie, même bien famille, oui. Al ni Mali tout moque. Mais mon ulubo be commenter au Jamana na fait que Algérie télé be fait on siga kama kakuma ka essayer ku kokari. Ay bon au fana do ka barade ni fana moque kasim amma famille ne sinon c'est le 4e front. Ah oui, bi fuka ini ka Algérie c'est ka ko ka jere. Au moins qu'à Soutradoni. Parce que l'action il y a des amateurisme quoi, c'est pas réfléchir, c'est des actions émotionnelles. Donc, Jamana on n'y a pas bien. Non, ni Jamana on n'y a pas. Mais chien joli, Albert Kling, c'est tout la mer du Nord, américain chasseur Betlinga, Risuka avion escorté. Souni i cadre i madon. Semeni kelenteke ni result américain escorté ou ka espace kulabo don me qu'on escorté. Ala kadinye dongo don down. Hein? No do semaine amba men ku do e dobo. Modelo wada ba kama kana don 2-3 avions en même temps. Be chasseur bladron ku nous accompagne. Kulabo. Ou bebo. Ki dada golon na e kan junior nerkan. Hein? Ala digne dondo. Mais Algérie tu me kana ina kabna Mali jalabo mais Mali ka réaction masculine quoi. Parce que AESCO bimesiga kan abena ay konobolo mbla Algérie la tena frake blengwa parce que il s'est carrière kebling. Mais ce n'est pas un accident, c'est bien préparé. Situation, circonstances géopolitiques doivent former. Mais toute solution à nécessité et risque à AISI former ces instruments
Nyo de fo semaine temeni ngo Ukraine kɛlɛ bɛ mada sisan dɔn Sahel kɛlɛ bɛ palawuta aw sigu kan donc amuna wuli pɛlɛ la ka élection ka banga fanga di opportuniste dɔw ma ko a donna ta bɔra tan kɛlɛ bɛ kasi niveau mina ni sisan Kasim Sahel ko kɛlɛ parce que mbesiga kan ni Occident et Sahel perdu a Farafina perdu nous et Farafina perdu l'Occident va se démonter ça ne pourra pas tenir imagine-toi on a réserve d'or il ko bo français retélé et que on a réserve d'or bi banque centrale européenne il ka retiré bi wallahi ni euro ma bi France susu koro il ka tigena aywa Jabate fɛn caman fɔ minnu bɛ AES majamu ni ma AES fɔ mais bi mɔgɔw bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ a kuma yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan bi parti politiques caman sirannen don ko i bɛ san 5 di a ka jamanadenw ye san 5 d'a ma a kɛra président de la République ko kuma tɛ ka fɔ ye Cani fana o fana ye san 5 di président de la République don an yɛrɛ a y'ale jamanakuntigi kɔrɔ ni premier ministre kɔrɔ ni ka jamana mɔgɔba kɔrɔ bɛɛ tun b'a ko kɛ ka 26 mars don yɛrɛ an yɛrɛ ka 26 mars ba in don o fana o de ta k'o kɛ ko anw fɛ yan ko anw bɛ transition na hali bi ko o AES bɛ taa cogo di parce que monsieur le président a b'a ka magaya b'a la halisa o de enseignement sinon fɔlɔ de tun kan k'o kɛ ani fɔlɔ tun kan ka Asimi kɔni Asimi ka fanga ni hinɛ labɛn o man ɲi olu tɛ taa Kasim nin tɛ fɛn débat ta yɛrɛ de fanga ni hinɛ tɛ taa Kasim e bɛ mun de nɔfɛ i b'an ka sɔrɔ n'an ka lafiya de nɔfɛ ou bien i bɛ théâtre bɔ de nɔfɛ an delile théâtre bɔ de la pour que ka taa n'an ma théâtre bɔ a tɛ ɲa an tɛ fa Kasim e bɛ pa kungo kɔnɔ ka i risquer ka min ɲini ni nana d'i ma i ka tabali kan fu i b'o de fɛ wa ou bien a fɔ dɔrɔn non kɔrɔlen n'an bɛ bɔ su fɛ nin heure la ne bɛ nin samara nin don ne bɛ nin marifa nin ta an b'a daminɛ nin côté la ni k'aw bɛɛ tigɛ a la dun i bi talen min nɔfɛ i n'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ i t'o dɔn k'o ta kɔnɔ den in na e bɛ mun ɲini na tu veux le résultat ou bien la procédure Kasim i ni ala cɛ i ni sigiyɔrɔ caman b'a fɔ ko il faut donner la forme à la chose démocratie ye mun tilala de bon, ça, je défie tout ce qui ont été à l'école. Qu'on me montre un seul pays qui s'est construit à la base de la démocratie. C'est quand ils ont construit, ils ont réussi maintenant, ils ont instauré la démocratie. Madame Nenoye. Corée du Sud, John est Corée du Sud, qui est Corée du Sud. Militaire de là. Oui. Allez, famille banque à crédit du monde. Le général Lee, Singapour, c'est le pays le plus riche du monde. Parce que premier pays, on dit Luxembourg. Deuxième, Qatar. C'est pas des pays, c'est des morceaux de terre. Puis, au vrai sens du mot, pays, c'est Singapour. Mais tu m'as dit qu'il faut 72 classification et développement humain en Mali, tu mets Singapour. Il faut 72 Mali, Côte d'Ivoire, tu mets aide humanitaire de Corée du Sud. Ou tu as quand on États-Unis, on a 14 ans, élection Kokumatala, Abemunta, exemple. D'ailleurs, on a la démocratie. Aux États-Unis, on a fait 6 ans. Ni démocratie qu'on a fait. Autala. Ah oui, mais. Ah, mais Nimberko fait, c'est vrai qu'en cas Sandourou commence que c'est mais il faut faire quoi, Jabana, nous n'avons pas, donc à Ningaldo, ko ni ibe fait tagala, ko politique moko, ou d'autres comme Chani politique tombechi, Mala, ko donc le politique moko mangana, qu'est-ce qu'on y transition fana baro bisa ta no fa mais tu sais ka mais mo kele no fo ne bo fo président ga nya ko politique mo be kuma na dongo do tu kuma don na re politique mo be kambla retar la on leur permet trop Kasim o ni ne ofina te ba ro hakle ni chama ni o fo ko ne tu fe o teo Kasim am bebe je belele ba min ko no ba mbela kulonge no ba mbe balo o balo no saya ko question de be a fora de ko docteur kana ko cancer be en fakoroga la politicien de mungo ko no ko nyengoya e o karogela e o marabala e ka foki be sizo do ifa farsola mumu re ka ko no ka tege pour ka 100 ans ore akan jigi sigia ko no ka tete ko tsegi wolo fa ka banki bolo no ki bo fargolo se ko fitri wala o se wo blo korobela quoi finalement qui sont les plus raisonnés mungo kanga tige puka ka kene akaze ka santa wala viki mungo kanga na tige ko pasi kame hinala mais avec ça wala chinine ou bien chinine parce que métastage d'amne na déjà
Domi denmisɛnninw bɛ fanga ta n'i ye Mali kɛ corps humain an tun bɛ ka commencer ka métastaser de ka toli tigɛ ka métastaser yɛlɛmali sira sa ka toli kɛnɛma. mais munna yan mankan politique mankan bɛ yan a dun t'an dafɛ jamana tɔ fila in na. parce que an ka fanga an ko k'an bɛ démocratie ko in de la k'o matarafa hali bi o de don wa ou bien ɲɛmɔgɔ yɛrɛ nana ka démocratie. an bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fara ɲɔgɔn kan ka se mun ni mun tɛ se ka taa. o ye jumɛn ni jumɛn ye. il faut qu'on soit osé politique là. Il faut qu'on soit osé. Il ne faut pas chercher la popularité quand le pays est au bord du gouffre. Jamana général Lee 100 ans. Ni tu exemple ta c'était le régime coréen et le régime singapourien. C'est les plus dictatorial, c'est les plus sanguinaires. Mais bitou rebeta kalankolové. Pour le misali nyuma. Yana ka 600. C'est 100 ans que 100. L'association de business New Russian, on va inviter à Moscou pour une semaine. Après lecture calamment à Singapour changer tout comme ça. C'est le pays le plus pauvre du monde. Al ne ressources tout le faut parce que l'intelligence la mère à Banan, mais c'est le pays le plus riche du monde parce que c'est le troisième au monde. Mon nouveau de manauté territoire de Luxembourg à la tête Bamako Fangalembo. Mais bi politique mo ko sranelo parce que a fara ko wera ka charti o kan ka la kura kuraya la kura kuraya la olu yɛrɛ hakilina minnu di ani jamanadenw hakilina minnu di ko bɛna segi ka taa marabolo kɔnɔna na ani an ka masadu la k'u ko hakilina di u yɛrɛ bolo o senfɛ ko est ce que mɔgɔw tɛna fɔ ko ka parti politique ci ka bɔ yen wa o jɔrɔna o kuma fana bɛ yen bi baara yɛrɛ kan ka daminɛ kalo in tile 16 ani tile 17 politique Mali la o kɔrɔ de an ka lafiya kɛ hali tubabu la ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka jamanadenw lafiya kɛ o de la ka o fɛ depuis an yɛrɛma hɔrɔnya entre guillemets sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de la ka o fɛ Morso ni Moro y'a tenté a ma ɲɛ o bolo depuis o fana mɔgɔ ma d'a ma an ka goûter yɛrɛ an tun bɛ yɛrɛ nɛgɛ de la a jɔn de sigira yan ni Francima min avié a président mun b'a kalama ɲini kan kɔfɛ e ye journaliste ye o tɛ yen o tɛ yen n'i ye Faransi kɛ depuis la dɔ delila ka fɔ ne ɲɛna n dɔgɔnin a bɛ se ka sariya émission kɔfɛ ko Jabate o tun bɛ fɛ ka carrière kɛ i bɛ se ka kuma Faransi ma cogo di Mali la n ko Ala ka hinɛ finman na ni ne nana fɔ k'aw ma ko nègre o bɛ digaw la vous êtes des nègres de maison tellement o kun sɛmɛ jɔnyalen don Faransi ni Faransi m'anw sɔrɔ ka ban a bɛ komi waraba ni mangalani a fanga tɛ se waraba la mais ni a mɔmuso ye kɛn kɔnɔ dilanna ye a bɛ waraba dumuni fɔsɔni pour que a ka lafiya mais mangalani ko k'a bɛ waraba la tanga soit kuma yɛlɛmalen don soit danga b'a kɔ donc fɔ an ka politique baara ni an ka jamanajɔ baara fo an ka sugandi an bɛ min fɛ sa Kasim merci parce que politique kɔrɔ mun y'a yɛlɛma ka kɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ni taɲini ye politique kɔrɔ de fɛɛrɛ mun bɛ se ka jamana lataa ɲɛ politique kɔrɔ de an ka fɛɛrɛ tigɛ mun bɛ se ka jamanadenw lafiya ka jamana yiriwa ka lataa ɲɛ i y'a faamuya mais politiciens yɛrɛ bɛ na Mali la fanga la n'u ɲininka k'u ka programme min ye e t'a dɔn e min voter'o ye o yɛrɛ tɛ se k'a d'i ma ayi o tɛ yan an del'o de la an b'an ka 300 nin de kɔ ou bien 600 ne de la 2018 an taalen campagne na Bɛnkɔ o ye Selenge côté o y'a sɔrɔ o bɔra Yanfɔlilakɔrɔ ni Abiyaga Tarawa mɔgɔ n'a dugutigi ni fɛn ma ne ni mɔgɔba yɛrɛ tun sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛɛ politicien ye aw kana don a kun ne kɔni tɛ politicien ne yɛrɛ yanka ye n b'a fɛ de n'an ka candidat tɛmɛna ka fɛn dɔ aw bɔ n kɔrɔ n'an ma wari d'an tɛ voter n ko bon a liste kɛ awɔ mɔgɔba yɛrɛ c'est sûr que n teri caman n'i ye nin fɔ sisan u bɛ taa d'a ma a bɛ sɔn ka n wele a laban an kɛra teri ye min kɛra u ye liste kɛ 57 personnes ou bien 47 personnes hakili t'a la bilen dɔ ye sɛbɛn 600 dɔ y'a sɛbɛn ko 800 n taalen sisan n ko bɛɛ b'i ka wari sɔrɔ n ko mais n bɛ fɛn kelen f'aw ɲɛna aw k'o dɔn a kana kɛ hɔrɔnya la ne tɛ se parce que caman bɛ yan jeunes la u bɛ ne somɔgɔw dɔn u kana fɔ ko n y'u janfa aw ka san 5 balo n'aw ka sira ni aw ka jardin na fɛn bɛɛ de filɛ aw bolo nin ye
asikanla komo jabateke ko komo ngai na wari minɛ mais san duuru kɔnɔ aka jurutena devant les dieux aka jurutena lahara ngo muna ko parce que Mali électeur ye mɔgɔ 8 ni klancɛ de ne y'a calcul bɔ kama ni ne wari min d'aw ma ne kan k'o di o mɔgɔ kelen ma n kan ka miliyari 500 de juruta ko mɔdɔ k'a tɛ ne bolo ne nana mobili na n'a yɛrɛ ye sa b'a dɔn ko 500 a jigiya yɛrɛ tɛ n bolo non ne b'o de juru ta hɔrɔnya la ni ne ye fanga sɔrɔ n bɛ fɛn fɔlɔ jumɛn de kɛ i b'o wari de bɔ n'o y'o bɔ Mali wari la san 5 kɔnɔ e na ko wari tɔ bɛ to ko k'aw ka sira gratter ou bien ko ka château da ye k'aw ka jardin sɛnɛ ou bien ko ka tila k'aw ka clinique kɛ pour que aw kana sa sira n'aw bɛ na Bamakɔ yan i b'a dɔn kasi mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min ye wari nin minɛ o ma sɔn k'a minɛ cɛkɔrɔba ko non ko cɛ e tɛ politicien ye e de kun ko ne politicien a ko non k'e tɛ politicien ko depuis quand la politicien ma deli ka kuma ta o bon n'o de f'i ɲɛna o de b'an manqué politicien t'aw fɛ yan parce que u ka jamana fierté t'u la u ka race fierté t'u la Kasim jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye ka réussi ni jamana kanu t'i la au niveau individuel ayi hali ni bilala organisation dɔ ɲɛmɔgɔya cɛma min mécanisme développe a programme fɛn ni fo jamana yɛrɛ de kanu ka k'i la parce que quoi qu'on dise buna adamaden il y a pas de décision 100% débarrassé de l'émotion au tey Kasim politicien ou la juguya tɛ dɛ an bɛ ka fɛn min makara n'o ye jamana fo k'i bɛ politique n k'a bɛ kɛ cadre dɔ de kɔnɔ ma bon n'an ma to fɔlɔ o cadre ka stabiliser politique kɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ kɛ ye o de wara b'an nɔfɛ parce que bi mako bɛ farafinna la mako tɛ farafinw na ayiwa an bɛ segin ka na an ka Algérie problème na sabula dɔw fana ka ɲininkali bɛ tali kɛ min na o ye ko min ye sisan an bɛ danko min na o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw ye min ye diplomatie ye kɛlɛ in b'o dankun na fɔlɔ an ye nin wele nin ye nin kɛ tan an ye nin communiqué kɛ k'a bɛna dan o ma wa ou bien a bɛ bolofara wɛrɛ bɛ se ka y'a la don nataw non bolofara o bɛ ka allusion kɛ min na kɛlɛ ko direct la an ka jaw la fɔlɔ mais l'Algérie c'est un pays en réalité sans commandement non, c'est le pays le plus désordonné donc o b'a jira k'a fɔ u ka sɔrɔdasiw bɛ kuma minnu na tile fila in na ko minnu ye baara in kɛ ko u ni ɲɛmɔgɔw kun ka kuntilenna tɛ kelen ye ko kun b'u ka état-major ɲininka o kuma in o ye tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye kɛ mais ne de fana ko ordre tɛ Algérie c'est un pays clanique c'est ça le mot que je cherche tubabukan na groupe 5 de bɛ Algérie bi militaro trafiquant mun bɛ fanga changer ni ɲɔgɔn cɛ Algérie mais a bɛɛ ye sɔrɔdasi ye o sɔrɔdasi renseignement bandits le nom est Amadi là qui était champion en prise d'otage il kɔni b'a dɔn ko il a été 4 ans le responsable de la sécurité du ministre de la défense de l'Algérie Kassim ministre la de Sadio ka sécurité chef o ka kɛ otage ta la ye ko Sadio t'o kalama ka libération kɛ ka tila ka rançon minɛ Sadio yɛrɛ de b'a moitié minɛ o bɛ se ka kɛ k'an ka ministre de la défense ka sécurité assurebaga fɔlɔ k'o de ka kɛ otage ta la ye ko ministre da t'o la k'a t'o kalama a b'o ɲɛfɔ jɔn ɲɛna l'Algérie c'est c'est tout mais ça fait partie d'autres dɔ la an yɛrɛ bɛ i wele k'a fɔ bon Kassim e k'i sabali e bɛ nin responsabilité ta o kɔlɔlɔ ka dɔgɔ ni jamana ta baliya ye n'i ma farati yɛrɛ o peut se n'a taara ɲɛfɛ n'an ka plainte réussira n b'o nkalon tigɛ i ye n'i ma farati i bɛ mɔgɔw minɛlen y'u bolo ye ko ninnu n'a kɛ k'u ma sɔrɔ o ɲɛmɔgɔ la pour le théâtre bon n y'o de fɔ l'autre jour Petini ka ko la ala i sigi kuma la n'a fɔbaga ye donc ni plainte ye ɲɛ sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔ dɔw minɛ o bɛ mɔgɔ dɔw minɛ k'u y'a kɛ k'u ma sɔrɔ o ka mais o tuma kɛ u ka o don otage espagnol ɲɔgɔnna ye min yɛrɛ tununna n'an t'a kibaruya dɔn n t'a dɔn kun min na a mɛnna yan ne bɛ malien politicien ye non un pays ami un pays d'ailleurs a ye f'i la n ko dɔw y'o communiqué n b'o ko dɔ f'i la n ko dɔw y'o communiqué kɛ k'an n'u ka sigi k'an n'u ka kuma k'an kana a kɛ k'an ka hakili jitɔw tɛ wa dɔw m'a fɔ k'an ka sigi ko an ni terroriste ka kuma wa halaki laban to yan ne bɔ Kassim n'i ko minnu ma ko ne ka sigi ni terroriste ka kuma ne bɛ i jaabi question dɔ la ko ne yɛrɛ ba une question par une question mais n bɛ jaabi question dɔ la terroriste bɛ Mali la Mali yɛrɛ malien terroriste ya ayi terroriste fɛn bɛ Mali la a bɛ tɛ dɔ ka ci la
donc ne ko ni terroriste ka sike nyina ko terroriste na jone ka kuma fone abena ne de ka kuma fiye merci ne mi abla chila merci nini mo ko ni sigira kasi mo koro ki perel no ka fe no dama sika fo sika fo be jo fe no ok mo nyini ga kasi mo perel no ka mundi terroriste ma bi malla mali morceau do ni ngali be mali ro jumen awa do fana ko anga kalande munu be ananga malien munu be Algérie no e AS jamana taw yo ku ka anga joro ni ko ina wa parce que mi diplomatie ko ko fere Algérie be so ko sugu be ma malien munu ko be nye munu kuma ni Algérie ok ni Algérie ok ambula singe amul blata jamana worola gouvernement kan ki assume la mais o te ko jubo ka fo ka mettre ka nga géopolitique na nga relation internationale o te ke jamana sika sino guerre mondiale be ke jamana no nyon che sa erika mais o te che jamana do ma lo senta même comme ko jamana mi do abe so ko sugu be ma mais o be so mais ni ko fe Algérie bi ni me fi fen chamana kasi anga maliaba ko ni konyokora maliala chema ko muntege merci furu kun fami bon on ni le kasurun quoi on ko ni mina to bina same fen do la bina avec comme Mauritanie nga kamingele santaro na question bina poser ya amina tla kanda do ale ya famia mo ko ga ministre des affaires étrangères na so madena asimi fe ni lettre ka nga saka kuma ya sa ko mi saka nyina bo to mi ale se ya an fana kun te dogo al na simi fe en table an fana bora al na simi fe en table usra no moro ko ne toy moro ko ne ay nga ko ne geni ayu dawal bane kon la kay non moro c'est un mythe kon la garo de mais fuga mo ko ka toy Allah ko se be ma ko ni wallahi moro fo président inter kulongela de président na men ko sebe mon frère Asimi Sadio moro ay nyetu a klogri ay bulo bira dala ambaranga ngaminge ni teba au fe koy nanya jugubat mamina ubena ya kana au sagoke akon tena na no kumare anana no papier de beke autour de là parce que mena finyana mimbe kana Mauritanie parce que président yake amaka ambake malien amna malien na famille kinye donkodo na occasion dongodo ku nyeyele munta kalama kanye funya sinon c'est insultant Mauritanie maraga jamana ni amadir ka kesura jamana Smaro Kantega masaya garani karai karai wala ta mema soit bola tami Mauritanie créé là pour empêcher la splendeur du Mali, la l'étude du Mali. C'est un peu spécialement créé pour empêcher le Mali. Full stop. Ni muto kala Mauritanie bo de Mauritanie bo logique de Kolama Alechini a vilu tabani. Ali te mara me mara do le. Kana ta yoro jani vega culture sociale to law yoro to ota. Ni yoro ke keme bi konono appel maraka to wi. Como Michigena se notemena masigile an fe an kukuno ke ko jamana Mauritanie te lidin suye ko bakanki kasi mu be ka sara minya to min kalama asim tsugo ke asajo tsugo ke namba ke mu tsugo ka ay nyetun un problème ma en nyina dala al Mauritanie fle bitisme nani abe do bala indirectement na Mauritanie direction abe suraka kele ndey ou ka bitisme mege ka jama oui pour les questions raciales ne vous gênez pas. Le monde aujourd'hui marche, c'est l'essence, le fil même de l'action aujourd'hui internationale, c'est de la race. Surtout les voisins mécréants africains là. Yama. Ambe Mauritanie en frère noir Mumbai. Aw hakilati ambo kokoro. Anga jamana nyemo tsika boka fo hayake dambo kokoro. Mais faut que Mauritanie déstabiliser de Mauritanie leader ou bestran de la kana ya nini ka an fait n'am se ka stabiliser géopolitique drone de do nyangu ya te foite donc China avec tenu parce qu'en fait tout na metala tout nani je suis mon kera démission nous fait récemment en effet magata tout Kasim sankelen be fa dogo do fimon buka ube jemon ta otajilai parce que kachano e chien nani bo jemon be kastra odenye plus ambo mais plus ambo agité almalien kenkunde plus ambo agité sans plus bestran plus ba nyini c'est anga
jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma an ka jamanadenw fɛ pour que o ka ko ma da. La an fana bɛ fɛn dɔ ɲini u fɛ sa kɛ. Fɛn ɲini tɛ dɛ, an ka noir mun bɛ yen olu ka position sɔrɔ parce que plus noir bɛ caya position décisionnelle la plus ani Mauritanie bɛɛ fara ɲɔgɔn kan plus u ka kɔlɔlɔ n'u ka danger bɛ dɔgɔya anw kan. O de kosɔn kɛlen don ka finman latunu yɔrɔ bɛɛ. O kɛlɛ fana b'a la. Kɛlɛ fila tɛ yen o dɔrɔn de bɛ yen. Mauritanie. O dɔrɔn de bɛ yen. Cɛ nana ni bataki min ye bi ale ko don k'an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se cogo min na ka tunkarankew ka ko dɔw pɛrɛ la papiye bɛ minnu bolo n'u taara Mauritanie k'u b'u ka so k'u ka papiye ta anw dun y'a ye fana k'a fɔ dɔw bɛ papiye b'u bolo olu bɛɛ lajɛlen gɛnna. Mun taara minɛ u ka magasin kɔnɔ n'u san tan ni kɔ ye nin ye u ka magasin kɔnɔ u san tan ni ye u b'u dɔw sigi ɲɔgɔn b'u dɔn hali u ma taa don k'u t'u ta f'u ka so kɔnɔ olu bɛ mɔgɔw kuma yɛlɛma kan hey président an ma banɛ baara kɛ n'u ye mais o t'an ta bali dɛ i kana fɔ k'i b'an empêcher ko an bɛ fɛ k'an yɛrɛ diinɛ k'an yɛrɛ kɛ pays de droit ye o tɛ droit ye o ye kuma yɛlɛma de ye jamana foyi tɛ ban bolo sanfɛ min t'o kɛ la o tɛ ye hali Russie la yɛrɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ i b'i ɲɛ tugu a kan de n bɛ minɛ Kasim télé la k'i manini a ye taa datugu ni caméra fagara yɔrɔ min n b'i tapoter Traoré très bien n bɛ i ka récompense d'i ma i bɛ taa mais n'a nana ye don min k'i bɛ k'a kɛ min na k'i ni ɲin kelen bɔ a la k'a bɛ fila bɔ i la a bɛ ordre di jɔn bɛ kan anw maltraité tan parce que aw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Il y a un jeu psychologique mun kɛra jumeau na Libye k'a bɔ diɲɛ bɛɛ la Mauritanie bɛ k'i tenter o la hali Russie bɛnna piège la 90 parce que Russie datugulen tun film étranger tɛ don foyi tɛ don maintenant Russie dayɛlɛlen sisan film fɔlɔfɔlɔ mun donna an fɛ film kɔrɔkɔrɔ parce que droit d'auteur t'u la droit d'auteur ma tun tɛ se k'o san o bɛɛ tun bɛ Kukulkan dans les années 60 fɛn ninnu de kan denmisɛnninw nana créer du coup Russie mun tun bɛ dunanw bɛna ko fɛn bɛɛ ka na ko les fascistes les FA chaque mois u bɛ finmanw faga u bɛ chinois faga u bɛ arabuw faga sabula o ye film na kana tamaki parce que on montre que pour montrer sa suprématie raciale f'i ka olu faga donc u m'a ɲini ka faamuya u fana nana t'o sira fɛ an y'a kɛlɛ kɛ ka Russie ka autorités adressé o ko non Moscou ye 16 millions de population ye skinhead mun tun bɛ mɔgɔw fagala nin mɔgɔ 400 dɔrɔn o tɛ se ka sécurité di bɛɛ ma mais b'a la dabila cogo min na o tun bɛ dunan mun faga o tun ye dunan mun ni u ka oligarchie tun b'u ta ka na u ka mɔgɔw kalan business la parce que 75 ans u ma deli ka business o tun b'o de faga donc ils nuisaient à leur business. U kana se ka ɲɛ sɔrɔ. Olu tun bɛ kɛlɛkɛfɛnw san ka d'anw ma ni problème sɔrɔla o parce que corruption bolo ma les top généraux du renseignement u bɛɛ gɛrɛsɛlen n'o bolo ba ko n ka mɔgɔ don seconde kelen o b'i bila n'u y'an ka mɔgɔ kelen faga an bɛ mɔgɔ 4 faga an b'i kelen fɛn an bɛ papier da i kɛrɛfɛ i ye min faga don o de ta sara nin ye 9 mois Moscou i bɛ bɔ 3 heures du matin hali mɔgɔ tɛ s'i ma. O tɛ s'i ma. Bi Moscou est plus tranquille que Paris tiɲɛ tɛ autorité officielle tɛ se ka nin ban Mali a ye n lamɛn kosɛbɛ dɛ. A ye n lamɛn an bɛ Mauritanie nasegin finmanw de ma fo Mauritanie k'a dɔn ko finman min b'u fɛ yen ko kɔkɔrɔdonbagaw bɛ yan ce n'est pas au niveau des autorités non. Olu tɛ se k'o kɛ o. Olu tɛ se k'o kɛ dɛ anw de b'a kɛ plus an ka action bɛ aller sɔrɔ plus Mauritanie mun kɛlen don ka Mauritanie ta otage la bi u bɛ na anw ka autorité fɛ yan k'u dɛmɛ an bɛ bɛnkan kɛ u bɛ dɔ b'u ta la ka fara an balimaw ta kan parce que an balimaw u bɛ pression min kɔnɔ ça va t'étonner comme 1 contre 4 o bɛɛ la blanc bɛ se ka kɛ nin kɛ parce que c'est mental. Mɔgɔw t'a dɔn quoi. Arme de répression bɛ jɛman ninnu dɔrɔn de bolo ne ye débat min kɛ semaine tɛmɛnen dɔ ye ne wele ka bɔ France a bɛ nin ka kasi a ye misa ko Jabate i sara tɛ ne bolo mais n bɛ fɛ ka AV dɔ de kɛ comme n y'a bila fɛngɛ na n petit frère k'a la a ko depuis 15 ans ni ne nin bɛ na tuma bɛɛ parce que n bɛ mobili feere n bɛ bɔ Faransi ka na Maroc fɛ ka mobili boli ka tɛmɛ Mauritanie donc kuma na ne ko mun na nin e bɛ ka kuma min fɔ nin tɛ fɔ Mali réseau ni Mali chaîne kan quoi n taara o donna yɔrɔ dɔ la ko Nouadhibou o de ye marakakan ye. i y'a faamuya merci i y'a faamuya ko maraka jamana de don o ko yen chauffeur bɛ to n'i y'a lajɛ dɔrɔn a bi jɔ sira cɛman o tɛ kojugu yɛrɛ ye olu fɛ yen k'a fɔ ko ka i coincé merci donc mɔgɔ si tɛ sira kan mobili 2 olu ani surakakɛ dɔ b'olu kɔfɛ
Mais le fait que mobile bon la fimai, au lieu de fimai, en année je confie qu'on klaxonne. Au lieu de boire ça, comme strab toi flène, il y a 3 voies. Mon était me a temelo nyawro kana mobile garé dron ka police wole. Ko lu perena kuna police yu ne ka taw datu. Parce que fimonte a. Olu solo ra ka ko France passeport de boulo. Ah oui, au famene. Ako flana ni ale be teme frontière la ko gogi. Ale bena malio ye condition do la ko jabate ye kuma ni ala ki la kana ala ki sara. Mais me fere et que comment ni continuer faut dominer malais au ben en famille anga do kanga yere makara be dépend en ere de là ambc mais anyana ngam tisi ko jate jo quoi kasi me anto négocier ni mo si famo ki dabala amba ere kalama amba do mi excès mais kasi mi ibe fen kana yi amba nyon double kila ni ta fait yan adabla yi. C'est simple. Ambramo babira Ibramo bamra. Et Mauritanie fana. Mosa. L'idée souka yekini kala ikin au funne sikile ko ke hinala mene. Aide ma ngo don dia fana ikin yala. Ya ma wuli kini ma fo l'idée souka yekene o ni ki nyeda la fala ko ne hinala me. Anta fo ngala no ya. Kasima ambe ni instrumental me sego kan. Monsieur le président, je ne parle que de la géopolitique. Jamana ni un tableau te namse ka déstabiliser, on va déstabiliser pour contrôler sa politique. C'est ça la géopolitique. C'est ça la géopolitique. Au teke ouvertement, hachon bien war tambulo. Sinon moro na ka chere nga do kan ga comme des agents mourete ni tu ni moro taraga fu fe ka ba. Ne refino. Aide moro taraga fo président sa. Wallahi alsa moro ka city de tokan ka élargi ka to fanga dama. Jamana killing fe fangere fe ni nan skarima. Isra blado tele nan skarima. On doit avoir des éléments infiltrés à toutes les musiques à instrumentaliser déjà pour créer la peur auprès des tenants du pouvoir pour que coup berebama avec etene. I kana ikerefe jamana to aki dans casse niveau de la casse mais c'est kanyinga kuma damno. C'est un danger. C'est la pure géopolitique, c'est la relation entre les États. Hal naso ka bolo kono golo kelengono. Aywa. Ni wakati na anye dofo mi Algérie ka anye dofo Mauritanie ka. Mais anya ifana ka fo ni wakati laban nu fana na mi ISC re jamana uye were dama fana ye la jeke. Kerengere ne yala ube la jela bi Burkina ulu masiri tabaw. O fana ye srawara juma ube min fora irisila o lawalali de damne. Lawalali de damne le tante ble ka perdu. O nyonya la Ouagadougou. O nyonya la Ouagadougou communication avec la Russie. C'est le nouveau centre. C'était mon rêve. Ah, tu me fais au dégât siki quoi. Ndele ka finyana kilente flatte bise kanyana. Ngongo la broma surtout Zakhara va me faire la barola quoi ça va. Ngongo je veux que le Mali soit la plaque tournante de la politique extérieure de la Russie. On mérite ça. Ngaye baram gawe milliard kemeta so. Ah, Soudan chaimbora la fiara ko ni. Iyo kala sile. Kabira bora e capital mina ka aéroport mina sa abeka yoro sécuriser. Bon ça ko kabe segi kana petini baba Tchad. Hein? Et allez de au kelen pe de Kassim ni munta kalama même profiter parce que nous ni sa maro malam o killing ndon de badon kelem Soudan kele bazimi. Émirats arabes de be fait ka fima nous déplacer ka ye fanga mine ka di arabuma. Tchad président fanama dawere sur wari nata ko son wari dirama a boto de flene ka arabu deme are balmon zahawi kan parce que zahawi ethnie de mindudo abe Soudani Tchad drone. Allez les zahawi. Maintenant Zakaria Guino faramige jaro Guino doni yere général directeur au tara fra Soudanais nunga o bano ke la image général Cameroun ko be segi Tchadma a kunto Tchad ya ka aérodrome no fembe de la blasu demande de Émirats arabes ya contre de l'argent maintenant karabu deme ou ka quel ka fanga mene kadi arabu mo ka fimon déplacer ou coloniser ore eshira. Bizarrement, Idriss fils de Toumola c'était contre son ethnie, les Zahawi. Zahawi fona bourag de 600 Tchad, au beto fimagnon de menut tarakou besen kana Tchad. Ba mo fona de makono na chita kana balala. Mimba kono, mimba amafoko
N'Djamena est vulnérable. Ani aéroport frontalier mun bɛ n'u tun b'a di l'arabu ma u ka taa olu ka mɔgɔw bombarder anw bɔra mɛka de sisan depuis quand Mali kɛlɛ misɛliya ye tan ka opposition k'u bɛ ka kuma parce que Assimi Kama an tora o de tigiw bila kuma la sinon ni kumana n bɛ wele Kasim na preuve da n'i ma preuve da i bɛ taa kaso la i bɛ taa front mais e tɛ se ka crime kɛ k'i bɛna commenter o Kasim an ka jamana tun bilala an jugu ka merci la san 30 y'a daba kama y'a kɛ kodɔnbaliya ma o tɛ la non connaissance du droit ne t'épargne pas de la punition ou bien 30 ans en commentaire bɛ fɛn bɛɛ la tubabu la le Mali est un pays démocratique le Mali est un exemple de démocratie le Mali fait double digit en développement, en termes de progrès et puis de développement. Mais au Bela, sans il balma au Grébouya avec Kacha, sans de Befra, Adam, Nichi, Niwar Nichi, Ningui, avant de me faire 12%, 15%, 100 ans. Mais de Beka Frau ou de Liga, Munivi. Ni nana poussé quel mbedela de aéroport la faune au fodo mbefral ni jina aéroport la yani ka semaine d'affaires il revenu ça il jabe bo parce que bébé ke hina to na mogoni il faut ku santano ma dumni ngevolo imo kolosi imana fama malba do be jigdo il faut ko o mati reste tout pour cher quel no ka be halaki mais quoi un quel double digit ni fen yere negen papier kunya donc baram me ka ke bi Burkina o be tali ke wolo masiri tabaw ni L'AES sera très bientôt la première puissance dans le Sahel. Voici l'inquiétude de l'Algérie. Depuis l'indépendance de l'Algérie, quelle est notre raya? Quelle est Ore kabala de afo kodro ko ayesi binaka hotel ni ayesi tungala arabu jamana tumeno gama. Mais le fait que c'est les nègres je ne dramatise pas ce vecteur dans notre débat. C'est 80% le motif dans nos relations avec nos pays voisins, soi-disant arabes, qui ne se reconnaissent même pas des Africains. Ils se reconnaissent Africains quand cela les convient. Pourquoi vous venez à dire ça? Et ma famille, c'est la première motivation dans leur conduite, dans les relations avec nous. Vraiment de Nindou Malakakan. Donc, vous apprenez le coup de meula. Faut donc nous nana yeko au demeni mandi oula. Au bas sur coup kobla. Kana soro kana fara parce que au baron au tas d'un temps on ne fait. 54 Algérie ni 57 de deux. Algérie franchement au contrat de signer. Vous allez nous aider à coloniser le Sahel. Naouma sont en bas du Sahel be coloniser. Au reco son Kassim. Francini Algérie tiamana gela Togo. Quand la question revient au Mali, ils ont toujours la même politique. Et ce qu'il y a analysé en tant que journaliste, c'est ce que tu vas remarquer. Ou Togo, quand il va revenir du Mali, il va t'en sortir. Ni question bina Mali, Togo la coca. Allez, 600. La seule option pour l'Algérie, Bibi l'enflait, c'est s'associer à la France et essayer de faire quelque chose au Mali. Mais est-ce que Francis Rem n'a intéressé là? C'est ça la question. Le choix n'est plus du côté de l'Algérie. C'est du côté de la France maintenant. C'est la seule option. Quand il Francis a fracassé ça, ou quand il y a pression de quel Mali. Mais ça ne va pas réussir. Il m'a famille. Bon, là, Algérie, tasma doit bouger bien là. Bien sûr, Mali, tu m'as fait tu m'as au mal mais Algérie, minke, il justifie la preuve, tu sais qu'à ça. C'est une provocation. Et ils ont fait seulement pour protéger leurs agents sans lesquels aujourd'hui ils n'ont pas de remplaçants pour essayer encore de faire quoi que ce soit au Mali. C'était Yaga Agali et les autres. C'était fait pour les protéger. C'est tout. Autant de les scandales qui ont informations selon les informations désarchivées de FBI, qu'en 2000 combien là qu'en français il y a des minutes Algérie ou le quoi mongala ou abla. Comment pas former? Attends forêt, où est nous? Aïe nous hein, Kasim. Watch your work. Bon, fana diakoune quoi. Oluka fait mana diakoune. Ali kona kelela. Couloir de Daïla, il y a nous. Faux Kidal.
Mais depuis quand mobilitigi est hélicotigi dans là? Kazim, on va raisonner ça en fimaya d'abord. Eh, Miraji wuli ka bɔ Chad, N'Djamena. Miraji. Kana bombardement kɛ. Hein? Nka e ma se ka mobilitigi taatɔ ye. Eh bien, Micheli est à 12, 15, 20 km sans fait. Mais mobilité. Donc, 600. Mali, aïe, merci. Soit Dibilamba là, soit Mali Miselou. Oli étage Hakandi, Bonya là. To mobili Kadoro. Avec la Micheli, mais avec la mobili. Kasi manga savait ça. Parlons du sérieux, faisons du sérieux. Fimons à Blakuna. Quel est le bien Robi? A follow n'a fera ko anga critère sabadala, motif sabadala, a follow arazigo gele. A flana soroko gele. Anana toko ani fanga ko gele. Abana. Aba yana nga babu kunte Trump ka waliya mun be senani est-ce que a kololo na sa amaya anna fra nga babu sigi kunta e parce musa ko kuma ira ka kuma jenti ta soroko ko. Awa mais problème est Trump na li jarane ko. Ni chama tena nyongo mais peut-être ganga temi jero la. Tem Trump tami. Trump ne comme quartier la Dabani. Bluferba. Ni ma della naya su ki yere katro. Foch mana do ki jajo le dro ko boka nti. Avete Sinu me to yuka. Kana tamagi ateseu. Ha? Trump tese. Aduma ri sire to ko fa ko ina ere o. O be ri site feru vele. Je me fais faire, et ma bi, en fleur na bi. Ah, mais comment moi ici, tu vas faire? Trump est pragmatique. Trump va bien. Ukraine ni crédit qu'elle est. Amina ni européen ne ka halaki. But businessmen no war kagala mana torata wena ido trillion na tuni comme era. Umma ko sale ka banka boy Ukraine tuni recycler au no mene. Ni toni mimbe 600 abo de conserver. Il est pragmatique. Il fait de la réelle politique. Mais Poutine ma la mo o be benga ko Poutine me ka bundeli gali bi. Poutine, Trump était approfondi là. Politicien. Sinon, Trump méga fait vengani en réalité. A répercussion négative bien salé ma katme donne mais moi mindo yero bante quoi. Na ikati kama shida avec marche arrière. Ah c'est vrai, abo ko yero ko bena, ko bena ko ka négociation nge. Et ma quand même ko ka 72 jours dit fait mo 90 jours. 90 jours. Allez ta gueule. Parce que Shandong a 25% de Chine dans la Chine, Chine a yuan dévalué 25% seulement. C'est fini. Kololo betara. Dévaluation. Bon, au début, Chine, à quoi Chine veut changer là. All les statuts des pays développés Chine bangouna ma. Parce que on va là. Nan yamna a yuan dévalué. Donc l'exportateur chinois a déjà naturellement commencé à avoir de l'avantage chez les Américains. C'est le seul pays bibi là. Déficit Chine ni États-Unis. Ça avoisine les trillions. Déficit commercial. C'est une faveur là. A béni qu'à $, milliards wakelema. Avec au de façon mécanique, il fallait qu'on compense. C'est ce que n'a ça à la Chine flaignant mansa ou bien N. Prenons l'N par exemple. Les États-Unis dépendent de l'N pour pratiquement 80% de leurs besoins médicaux, pharmaceutiques. Frau. Ni ya gauche ko 50%, ou ba gauche fra ko 100%. Akolo la politique ni sociale est kabala le warta. Terrarula, ils ont besoin de la Chine. Ils ont besoin de la même. Et puis matériaux stratégiques ganzan. Lui il est dépendant. Allez ni Taïwan la relation to. Ni al Taïwan fra kabala ou ka technologie pour na bébé jo, ajine bébé jo. Net. Donc Trump kan waliya in laba me songa sega ko. Ay mais déjà avec war donu solo ali ay téléphone mi ngene avec donu solo mais akada européen ma ko ko no ya dewi o lu ba sa ko wa ka jo lu bisi to ngara nga to bo ala. C'était européen quoi. C'est européen joroba on non. Est-ce que sini mina na kule ko tota. Kasim ita fo sa pour là in bare na wo dawra kama ka Europe joro kela. Ay be ka fo mina sari Trump ko ra ko mi Chedini Abba. Mais on veut Bologna manœuvre Amérique depuis 57 depuis plan Marshall. Oui, avec un top de la négociation Aïcha, ni. Vous faut un rapport de Fali. Ngwima,
Rapport Falna maintenant, a de man noté, car que papier quand qu'a signé. J'ai dit, la géopolitique aujourd'hui, c'est le triangle. Kassim Foust. Ni mi mimbola droba d'ajé kamfodla. La géopolitique, c'est le triangle. Le triangle du monde. Les États-Unis, la Chine, la Russie. Nous ça va de dossier ça. Ato ye mun jole ko fe ni ballon bora ka ala do jerum. Ramasser de ballon. Ramasser ballon. Mais amana nyagami togo togo ko nyefe to jamana masa nyekele bo français ou fana ni européen ya nga nyekele de ya mais nous tara se mo ga yara la aye avocat mo bo sino na senjole ga ta do ga senjole venga ne tamani zozana ata sentir ata sentir ele biga dimi ya famia nous la sama foko bina 800 milliards ka ko abomi New York c'est récession tere 10 ans Europe beta ou là wabom bon économie du même c'est qu'à 800 milliards bi à avaler hein Europe obia inflation mo touch jamais obi ba euro là o tese ni kele ba allemand yera wulo no lugro funo gare zero no fere ni kele ba la acha une européen ko baniwe une européen te kay blin organisation sabadrone chambre peut-être en bebe ma créer une européenne ngono quand même la une européenne là-bas l'initiative des 3 mers les américains quand jodi Pologne les 3 pays baltes la Pologne aujourd'hui Tchéquie numbe donala faut Italie na candidature à l'Allemagne parce que ni tese ka edenga chebrata balika faut kala ka tayali nyima fin nabe États-Unis ka intérêt contre la Pologne ba bloqué fin nabe États-Unis ka contre la Italie ba bloqué Francita ni pele ni ori na shura gola ema jamana be tachena bi j'avais un expert là qui me disait que ni Union européenne ma France garantie bi ka tabechi ala tega crédit normal so de normal on va bolo crédit la parce que ça va budget ko ñu c'est trop Kazim monta kalama la dette globale de la France aujourd'hui milliard wa woro ani keme wolonfla milliard wa woro keme wolonfla juru mbula maintenant ni francina musakana akolona bube fere fin be na fumo ko active ni ofere o be milliard wa sabarima mais juru mbila o be milliard wa wolonfla kere donc francina masaka ferle obje ka juru sara Canada sigiroma keme binani donna ato juru betula donc foni jugement don lahara tarose c'est état de docteur ayo doke kuma na wati sera ni kuma kunche kuma mbibulu kasim dawrete me fuka foko malien ki aglisi ibaro deba nu ka tilin parce que temu ka gele ko na kadu ibada amne sa gibi temu flani sa badro kelen rebi ka tambeta mais amna to ka nyoy ka taya parce que bi mimbe nenni kan fembe ka se ka anga jamana do la famille géopolitique la anga réunion la correctement de la ka a blague gena awo petit frère qui dans sugarge na ngoy nga kagle ngo muniro aki malembe ke géopoliticien ngo ngala nyine mais alsa mi sam ke bara tobe ya famille Mauritanie ko Algérie ko du point de vue social amno nya fo jamana diwi ko fa mi ba ko mumbe ka Algérie fama ni Algérie population re relation par rapport à nous même ka motiver ko famille pour que se puisse protéger à nous de Algérie pour que vous savez que attitude tamimba to Algérie na ben wala ke akasran ko Algérie do fana bien Mauritanie na ben wala ke akasran ko Mauritanie do fana bien o kelen drone ne va solutionner o tse ka bo asimi fi o tse ka bo sadio fi bo population re ka conduite là anaka famille parce que fait mundo tant qu'il ma famille ka ce niveau de là il ka ngasra mta tse ka famille donc après tse ka force ngele mais malien befu FMB la maintenant ani malien do ayesi population do mo wore do ka be wole ka foko farafin anga farafinya fierté da côté en jogola ani familial la anga la fasali dame parce que jien kele ni akunke sabaye akumbela belebeleba sia ko kele me ate fodala wore ko so waro ko fimombe jamana munga
olu minɛ cogo ni jɛman bɛ mun kan a ye sigi a y'a analyser u tɛ kelen hali famaw fɛ yen hali jamana mun développer a tɛ kelen dɔ wɛrɛ tɛ dɛ nin b'a la mun na parce que ala ye fɛn dɔ kɛ ala tɛ fili a y'a ka danfɛn bɛɛ la min tora kɔfɛ a y'o ta ka sɔrɔ k'a ka sɔrɔ bonba dɔ ma minnu talen no ɲɛfɛ ka olu jɛn a laban na o bɛ sigi u fa ka partage kan n'o ye ala ye se bɛ mun ye olu bɛ sigi ko bɔn e ta cayara ni ne ta ye n bɛ dɔ b'i ta la n'i ma sɔn ma n b'a bɛɛ b'i bolo géopolitique fɛ farafinna bi ne sɔrɔ fɛn kɛ 164 ala y'o kɛ an garijɛgɛ ka diɲɛ tɔ mun ma bɛɛ k'a tɔ 30 ni dɔɔni d'olu ma mais olu de bɛ se ko la ni anw ye bon n'anw ma wuli n'an ma valeur dɔn anw yɛrɛ la ka wuli k'a ɲini ala ye min kɛ an facɛ ye k'o défend o tɛ défend famaw dɔrɔn fɛ dɛ o kelen fanga tɛ se n'anw de fanga farala o kan kuma bɛ nɔgɔya u bolo désormais an min'o de sensibilisation baara kɛ aw ka presse sababu la n'aw ɲɔgɔnnaw pour que k'aw faamuyali ko ɲuman di an farafin ɲɔgɔnw ma Mali en premier mais farafin en général o de b'a na an ka kɛlɛ nɔgɔya anw yɛrɛ bolo o bɛna an ka lafiya sɔrɔ o jamana ninnu kan mun bɛ ka nin siraw d'an ma o bɛna baara nɔgɔya an ka famaw fana bolo i yɛrɛ ko bi ko ministre des affaires étrangères parce que mouvement damadamani min kɛra semaine na nin na aw y'o négliger dɛ u bɛ k'a bɛɛ suit a bɛ écho bɛ taa ye i y'a faamuya ils suivent de très près o de bɛ ka Mauritanie inquiéter ni diɲɛ fɛn bɛɛ parce que u b'a dɔn n'a faamuyali sera Mauritanien finmanw ka se niveau la u bɛɛ tɛ se ka jamana gérer. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i Jabate i nana kɛnɛ kɔnɔna na a diyara n ye kosɛbɛ n b'a fɔ sisan nin de sera ka kɛ aw tulo ni aw ɲɛw garisigɛ bi Falaye Keyita ale tun bɛ yan ni Keba Jalo an ka maa welelen o tun ye docteur Adama Jabate spécialiste géopolitique a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna ma Trump ko an na baro sigi o kan Algérie ni Mauritanie socialement an ka mɔgɔ kan ka attitude min ta ka ɲɛsin u ma an yɛrɛ ka se k'an jɔ an kolo la k'a dɔn k'a fɔ bi an fana b'u fɛ an ka ɲɔgɔn maa minɛ an na se ka baro sigi o fana ka diɲɛ fana taabolo ka taa se AES ko ma an na tila ka o fana baro labɛn min ye docteur ye n'Ala sɔnna ma an n'a kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que mɔgɔw ka se ka mɔgɔw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ ko la cogo min min ye an balimakɛ ale fana nana ka na docteur bilasira an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Falaye i Keyita Keba Jalo a k'an bɛn sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoni an b'a daminɛ n'olu ye. Merci. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45